Bamako ana lamini na bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wajibati an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ni nin dana in gosira a bɛ jamana kunnafoni de kofɔ wajibati k'a dɔn nɛgɛ kɛrɛfɛ ale sɔnni dan bɛ nɛgɛ kan a bɛ so fankelen fɛ e ni ne fila an bɛ so fankelen fɛ nka an dɛngunnen bɛ ɲɔgɔn na an bɛ ɲɔgɔn ye an bɛ se ka maga ɲɔgɔn na nɛgɛw kɛrɛfɛ an n'a ɲin'a fɛ a ka wuli ka jɔ kɛ sabula kunnafoni sɛbɛkɔrɔ bɔlen bɛ jamana denw kɔrɔtɔlen karamɔgɔ dɔ bɛ tugura naamu bala cogo bɛ di wajibati ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura o don fasiri kɛba a tɔgɔ de ko Mahamani Ture Mahamani Ture ko ci ko ɲuman maa yɛrɛ bɛ fo la kosɛbɛ dɔgɔtɔrɔ Sogɛli ko k'ala Mayiga a n'a ka diɲɛ ko bɛɛ wajibati k'a dɔn min m'a kɛ n'o ɲɛna o fana ka fɔ sabula jamana jɔli bɛɛ lajɛlen n'a kɛli ka kan ale de taara ka kɛ premier ministre ye wajibati o kɔrɔ jamana katumu ani taabolo ɲuman ɲɛfɔli a n'a baara doni dan b'a kan premier ministre y'a ye i k'a dɔn wuli ka jɔ ni cɛsiri tile fila in na baara min kɔni kɛra a fɛ i k'a dɔn diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen sɔnna malidenw yɛrɛ nisɔndiyara a ka kumaw a n'a ka kɛwale la min ye ɲɔgɔn ye siɲɛ 76 min n'o kɛra Nations Unies na G4 mɔɔw ka tɔnba Sogɛli ko k'ala Mayiga ale tun ye ciden ye colonel Asimu Goyita i k'a dɔn de y'a bila ka taa kɛnɛ kan a fɛ lata jamanadenw fɛ lata ani hami ni degun min banna diɲɛ ka bɔ a kalama New York sɛbɛnnikɛla ko min ye Sogɛli ko k'ala Mayiga a nani ni ka bɔ New York a y'i tile i k'a dɔn a ka patron fɛ yen min ye Asimu Goyita ye min ni min fɔra ani min ni min kɛra ko k'ala Mayiga a taara ninnu ɲɛfɔ i k'a dɔn jamanakuntigi ye min ye Asimu Goyita ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye jamanadenw ye hadamaden nisɔndiyara Sogɛli kɔrɔ fo k'a fɔ k'a to ten a donnama in kama a mɔɔw hakili jiginna Amadu Tumani Ture bɛna don min ka bɔ ɲininka Senegali i k'a dɔn a ka taama senfɛ min ye hadamaden bɔra fa bɛɛ lajɛlen na ka taa Sogɛli kunbɛn ni ka nisɔndiya ka dunu ni balata ka a sɛbɛkɔrɔ tanu a ye kuma min fɔ malidenw don a la ani Asimu Goyita to a la i k'a dɔn a bɛnn'u ma sɛbɛnnikɛla ko Sogɛli ko k'ala Mayiga kuma min n'a bɔra Asimu Goyita fɛ yen ka nin jama lahulata in lajɛ bɛɛ lajɛlen bɛ kule n'a to a ye a yɛrɛ nisɔndiyara muɲumaɲana kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ hakaja ale nana i k'a dɔn kuma kɔsɛgi de fɔ i k'a dɔn Asimu Goyita ye min ni min kɛra i k'a dɔn New York Nations Unies ka kɛnɛ kan a y'a jira k'a fɔ a ye min fɔ i k'a dɔn duguna tɛ malidenw fɛ lata don Mali sɛgɛnna Mali ɲanina Mali sɛbɛkɔrɔ degunna kɛwale minnu dɛnnen bɛ k'an lajɛ a bɛrɛta sebatigiw olu faralen bɛ ɲɔgɔn ka jamana dɛmɛni na san 8 tasuma tɛ bɔ i k'a dɔn foyi den kelen di yɛlɛma maliden bi fa malijɛ bi jaji i k'a dɔn kamanagan ani ɲɛguwa kelen bɛ ka jamanadenw tɔɔrɔ o kuma dɛmɛbaga minnu bara k'an dɛmɛ dɔ kɛra n'a sɔrɔla i k'a dɔn dɛsɛra walima u yɛrɛ de b'a fɛ ka taa k'an don o bi ɲɛ nka min kɔni ye Mali ye Mali b'i jigi da maa ka maa min ka d'a ye maa si se k'o wajibiya Mali kan t'i ka kuma fɔ karisa ye walima t'i kalifa karisa la o bɛ Mali de ma o tuma Sogɛli y'a jira k'a fɔ ale ye kumaba minnu kɔni fɔ o kɛra nin ye sɛbɛnnikɛla ko a ko dɔgɔtɔrɔ Sogɛli ko k'ala Mayiga diɲɛsegin 4 jamanaba caman kamana guwanna sabula a ye doni tɛgɛ min fɔ Faransikaw ye o kɔni kɛra bɛnzɛmaba ye o bɛnna jamanadenw ma an bɛ doni minɛ ko bi i k'a dɔn kuma fɔli a n'a kɛwale fana tɛ kelen ye sɛbɛnnikɛla ko malidenw jigilen bɛ ka Sogɛli kɔnɔ ni ayiwa kanu don ni bonya don ni ayiwa damajira kɛnɛ don Sogɛli ko k'ala Mayiga a ka nin baara in kɔni ɲɛna maliden bɛɛ lajɛlen bara k'a lakali sabula a ye cɛya kuma fɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ni k'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura bâtisseur karamɔgɔ dɔ b'a ne bɛ n tigɛ don Fatiriba n'o ye la rédaction ye o y'a jira k'a fɔ maître Kasimu Tapo karamɔgɔ dɔ b'a a kuma bɛ AMRTP kan Fatiriba ko a ko kuma man ɲi kuma baliya fana man ɲi karamɔgɔ dɔ b'a gɛlɛya min ye Sogɛli sɔrɔ karamɔgɔ dɔ b'a ko dɔwɛrɛ tɛ ko kuma don Fatiriba ko maître Kasimu Tapo k'u ye u kulomada kuma dɔw bɔra jamana premier ministre da kɔnɔ waati tɛmɛnenw na Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 61 senfɛ min ye kunnafonidila dɔw ye ɲininkali ta ni ka Sogɛli sɛgɛrɛ k'a ɲininka k'a fɔ a ka kalo 3 baara mun ni mun kɛra kɔnɔna la ɲininkali kɔnɔna la karamɔgɔ dɔ b'a Mali kuma ŋunuŋunukan dɔ bɛ yen Sogɛli ko k'ala
kala maika wati muna joro karfala AMRTP la o kuma ko nafolo tunu ko do ba no fe shogali dalla urusila sega sega mun taraka le sega min nyo madle ga kem mali kono kale jaba jelendo fasriba ko o kuma min bora shogal ko kala maika da kono min ye kritikala o kuma lu fena masigi ye wuli ga joke maître kasimu tako ko ale be ni ko imbala jelen kala mo ramo do ba tungara o kuma ka be nye foli kem mali donye ako ale be min don ani ala chala katingalon tika fe ako ka shogal ko kala maika to AMRTP la ramo do ba tungara kaka saratu ye million keme ye kalula ako fena matime ka boy million keme duro ramo do ba tungara o kuma ku tumbo tanin ko yerake u ka demiseni munun be vacances mana bla ramo do ba tungara ninga tu yala ginye fe ako million keme duro maître kasimu tapo de ka kuma donné ako utumetu yala yoro mununa o ye l'américain jamana français ka tabla l'arabu ka jamana dola karamo de batugura ne ka takalo sabakel lajalila fasriba ko o dun nafolo tarani ko do demsanu de la fasriba ko ako mami yo barake no kala ki ira jabaja ka ira ka fo kale koni sente façon nafolo dunina karamo de batugura ko ye dabali banko ye fasriba ko ako minni communauté tribunali de wuli ka joboloda nin ka tasiga sigalu ke AMRTP la karamo da batungora utara soro million keme woro o majembe bulo ma funu abeda tiki kana siga million keme duru o kuma o majen karamo da batungora jone tu nyemai dr shogal ko kala maiga fasriba ko ako madama do be ulu to folembe sabu seben framu larawulla un nofe minni wari tununi ko kuma ye karamo da batungora ibaye ka fo ka damne 2012 ka tabla 2015 ako dr shogal ko kala maiga to ko kofe Abdurrahman Touré o fana toko folembe Sheikh Sidi Mohamed Nimaka katabla Hamadun Amion Gindo ni bela jele toko folendo parce que ba ko karamo da batwara million keme durin ko ne o tununu ni nyonche ko kuma misra ka fa kola ku ka demisonu ga takolon de vacances la nazara la parce que ba ko o seben frona ko ali gardien de un toko bala woni ngali tarani ka gardien sigare gardien mun tumbe a wati o fana idal la urusila ale de madele ka bom jamana ndafa ka takolon de vacances la gardien de titola titola de parce que ba ko ale den to ka yi o seben frola ko njugu ngaloy o kuma ko ale sento la bi a sento la shini ya Allah parce que ba ko ko mami ko ni wuli ga joke ni ko ina ni o ye avocat général koroye karamo da batura no ye Mohamed Sherif ko ne ale ko ni ya ira ka fo ni ko yi ale ba be kun tori tike karamo da batura ko ni ba do ko fiye bila o kuma kiki dadi kuma me o kuma ko kuma baliya man karamo da batura docteur Sugal ko kala mai ga kuma mo fo jamana ka ira mahora kuma la o kuma ko de wulana ni ye akoni mami akili be kola minye sumelu bube maiga ale ka welo fena masoro dore fe ka yira ka foko wartu nungo kuma ale fena jaba jelendo parce que ba ko minye maître Kasimu tapo ako ka be minye ni shogal fe bi ko ni shogal be senale be shogal nona kuma ko shogal be baro bala jelen kuru ka tadi min ko ni Ashimi Goitama kuma ka yira ka foko ka le kiri ka laje na ko jera kuma na kana siga nona parce que ba ko akoni ya laje million keme duru million keme nani million keme wolonfla ni bela jelen folombe ni ko ina ako AMRTP la karamo da batu ngora ku yin na folomu do internet ni telephone chila million mo gani sheki parce que ba ko ako ni yin ko ina je o kuma ako yin sama nimbe parce que ba ko Sheikh Mohamed Sherif ko ne karamo da batu ngora ale ko ni ya yira ka fo ni ko yin ko ne atna sika blate sabu ale yere kulu belebele ba o nyamay anga jamana ko non no yi association malienne des procureurs et poursuivant de référence syndicale karamo da batu ngora ale ko ni ko yin ko ni critical ko ni ubeni sama fo fini bo fo ne bon ako ni ko be datu fenfima be boala ko ni alama kuna jako minen kono na be langulo ya parce que ba ko jamana nyemo kanka minalike nga mami yere be minali lambe do mana ko bi ko no yere no golendo ko be sika minali ko ka je baraka kuna fini filani ayi mi bol de bâtisseur kono aka bi bolido wajibate namu nakabaya bi maase kuma odo wajibate membolo bugaka do ninga boni sebanye sebemi nu kama le verdict odo ikado tinya fola sebeni keba atwa de Ousmane Touré Yusuf ba Ousmane ko kodi na mbola e ministre so mi na bi na folo kuna o ko de ma ministère de l'économie et des finances odo wajibate ka do ngana mu ani bingani suma be ikado shoni suma be wajibate ikado abo ministre yere de itwa ka bureau kono mi nye SMS ye asingo chi DFM DFM ma ikado wuli ka jo ani hakilina jango direction des impôts ikado abosugu bulo dobe milliard fla fo milliard ta ani duru bonyango ikado ko kelila semana kala ko Assimi Goita ikado asolembe ka wuli nga mata mabba
sabula jamana kunigi n'a jɛlen don ni mɔɔ dalen don a la a tɔgɔ bara ka tiɲɛ a kɔfɛ n'a t'o kalama o bi fɔ a ye sabula i k'a dɔn a bɔ minisiri dɔw bɛ yen ani faama dɔw bɛ yen olu kɔni bara ka jamana namaduna ni ka tɔ bɛɛ lajɛlen nɔɔni fournisseur dɔ n'o ye a wa faso ka fournisseur dɔ ye a tɔgɔ ye ko Samasegu de kɔni kɛra sababu ye min yɛrɛ ye yɛlɛma ye DFM na i k'a dɔn min bɛ wari bɔ kunna ani sugu bulon kunna o ka gwɛ ka sababu kɛ dɔwɛrɛ tɛ wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan ani nafolomugu dili sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a bɔ minisiri Sanu a tɛ kabako ma ministre des finances min ye Sanu ye a tɛ kabako ma a dun fɔra kabini bi tɛ k'a fɔ minisiri Sanu in i k'a dɔn maa jɛlen tɛ sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira k'a fɔ da garantilen de y'a fɔ $60,000,000 warijɛ i k'a dɔn o de donna bolo la i k'a dɔn wulikajɔ bolo kan ale ka se ka sugu bulon in sɔrɔ ka t'o di sɛbɛnnikɛla ko ni kuma in kɔni ye tiɲɛ ye Sanu i k'a dɔn a dugutu banna ka sababu kɛ nin ŋanamu ma ɲi jamana in kɔnɔ jango an bi camancɛ fanga min na jango Asimu Goyita kelen bɛ ka wulikajɔ min boloda jamana yɛrɛ bɛ se ka jɛya hinɛ bɛ se ka kɛ jamanadenw na sɔnni bolo kan camancɛ fanga tɛ sɔnni waati minisiri Sanu ministre de l'économie et des finances sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ a ka ja i k'a dɔn a ka hinɛ o ka dɔgɔ Makari yɛrɛ ka dɔgɔ ale kɔni a ɲɛ nafolo ɲɛ min di kɛ a bɛ se k'o kɛ ten sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye a ka DFM ye ka sin k'o mana gɛn ten min ye wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan madame Sisoko Yagare Tunkara sɛbɛnnikɛla ko u bagara ma ka taa gɛn sabula muso in bɔlen bɛ maa jɛlenba de fɛ i k'a dɔn wari kɔni minɛni walima wari dunni a bɛ n'a fɔ muso in di so ma jamana niyɔrɔ ka makara ani jamana ka hakɛ ka makara sɛbɛnnikɛla ko muso in dafa n'o ye maa tɛ se k'a fɔ i deli k'a ye wari dunna walima i y'a ye ŋanamu na nka minisiri kɔni k'i sigi ka sin ka SMS ci a ma i m'a ye i k'a dɔn wulikajɔ boloda n b'i ladɔnniya k'a fɔ wulikajɔ bolo kan i k'a dɔn marché min n'a kuma bɛ senna a y'a ta k'a di karisa ma sɛbɛnnikɛla ko président Asimu Goyita yalima a bɛ nin ko in galama wa n'a dun m'a ɲɛ yɛlɛ wa u bara k'a to a tiɲɛ dɛ sabula i k'a dɔn Sanu a yɛrɛ b'a fɔ fa bɛɛ lajɛlen la Asimu Goyita ale n'o de ye ɲɔgɔn da kɛ ɲɔgɔn ye olu de ye terima ye wa Asimu b'ale ka ko bɛɛ kalama sɛbɛnnikɛla ko ni nin fɔra maa min i ja bɛ tigɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa min bɛ nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔfɛ a wa ŋanamu bolo kan o tɛna kɛ Modibo Mayiga ye Modibo Mayiga a dun delila ka kɛ douane directeur ye o de kɛn bɛ i k'a dɔn ayiwa a kɛrɛfɛmaa ye i k'a dɔn i n'a fɔ Sanu yɛrɛ tɛ fɛn dɔn i k'a dɔn a makala min ye jamana taabolo ɲuman a t'olu dɔn conseil technique ani minnu delila ka baarabaw kɛ olu mana min fɔ a ye ka ban i k'a dɔn baara banna sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ko ta k'a lajɛ min ye awa conseil spécial ani Segal i k'a dɔn awa maa wɛrɛ fana bɛ yen n'o ye attaché Mahamadou Kanɛ i k'a dɔn o ye minisiri yɛrɛ ayiwa a balimaden ye o fana b'a kɛrɛfɛ o da ka di a ja ka gɛlɛ o yɛrɛ de bɛ to k'a fɔ mɔɔ ye n ko ne bɛnkɛ in ye fɛn teri de ye Asimu Goyita dakabili teri tɛ wa aw ko cogo di ni min kɛra Ala de y'o kɛ koyi Jabate ko nin ko damanda tilejuguba ye nin ye nin ko damanda jamana nafolo ka bɛnbɛn bɛɛ kɛ jamana sɔrɔ kan a ko i k'a dɔn Sanu in kɔni maa tɔgɔ dumanba tɛ mɔɔ b'u yɛrɛ ɲininka Asimu Goyita dalen don a la min na i k'a dɔn Asimu Goyita y'a wele dalu jumɛn in na bɛɛ b'i yɛrɛ ɲininka ka sababu kɛ ŋanamu kuma min b'a nɔfɛ ayi ale ko Ala a ɲɛ dɔnna sa i ye douaniers ka yɔrɔw ye nin ye Malikura taabolo ye hali douane Ala ko ɲɛ dɔnna Jabate sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn a bɛ wulikajɔ bolo kan min ye $1,000,000 ye fo $1,500,000 sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn o marché a gere walima a ta k'a di karisa ma a ko i k'a dɔn o ye fiɲɛba de ye jamana in kɔnɔ a fɔra nin de ka kɛlɛ i k'a dɔn jamana bɛ kɛlɛ min na wulikajɔ min bɛ senna bi kiiritigɛlaw bɛ cɛsiri ni wulikajɔ min na nin n'a ɲɔgɔnna damanda kɛlɛli de don n'a fɔra cɛmancɛ fanga minisiri e bɛ nin wulikajɔ in na i bɛ nin taamasiyɛn jugu in kan k'a kɛ a ko i k'a dɔn gɛlɛyaba don nin minisiri in kɔni ayi i ye wari d'a ma directeur nin wuli ka bɔ yen n sigi yɔrɔnin kelen a bɛ se ka directeur wuli ten a ko a ɲɛ bɛ dɔn k'a ko bɛɛ hali douane na a ko ɲɛna dɔn nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min zalo ni k'a bɔ véridique kɔnɔ tiɲɛjala fɔba 22 septembre yɛlɛma hɔrɔnya don karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ Elhadji Sihana Takiyu nin ye Takiyu a ka kuma ye a ko hali bi équipement militaire
karamɔgɔ daba tungura an ka to sira tɔw guwan a ko min kɔni minɛli ye karamɔgɔ daba tungura e k'o daminɛna fɔlɔ parce que b'a ko ni tile filanan ŋunu dɔ bɛ sen na kobu ni dun ye ŋunu bɛ an ka jamana in kɔnɔ a mɔmɔ bɛ taa tiɲɛ dɔ b'a la parce que b'a ko karamɔgɔ daba tungura min ye Adema PAG ale ɲɛma n'o ye professeur Ba Cɛmɔgɔ Sangare karamɔgɔ daba tungura ŋunu bɛ tile fila in na k'a wele n'o cour suprême na o tɛ se ka kɛ ne fa ti wele dɛ n'u ye n fa wele n bɛ taa jɔ a kɔfɛ dɛ n'a nɔ bɛ ko la a bɛ wele dɛ a ko ba ye mun kɛ karamɔgɔ daba tungura ɛla Siakana Takiyu a y'a yira k'a fɔ a ko siga kɔni tɛ min na maa caman bɛ olu bɛɛ bolola ka ban o maaw n'i y'o lajɛ o ye madame Buware Fili Sisoko ale ni Sumele Bubey Mayiga parce que b'a ko jɔkun tɛmɛnen colonel damadɔ olu welela a ko n'i y'a lajɛ min ye tarata tɛmɛnen pôle économie et financier karamɔgɔ daba tungura o tuma k'u y'a yira k'a fɔ ka kumakan dɔ la o tuma min kɔni ye professeur Ba Cɛmɔgɔ Sangare karamɔgɔ daba tungura ko wele bɛna bila a fɛnɛ mɔni k'a ɲininka mun na n'i y'a lajɛ a ye jɔyɔrɔ belebeleba kɛ jamana in kɔnɔ Ibrahim Boubacar Keita tile la karamɔgɔ daba tungura ministre de la défense et des anciens combattants a y'o jɔyɔrɔ kɛ a ko min ye minɛnsanko kuma karamɔgɔ daba tungura o tɛ se ka pan ale kunna o kuma k'ale to ministre so in na a ko k'a bɛ n'a ma pan ale kunna o kuma cɛman Ibɛri Kulubali kun o fana ma kɛ de i b'a sɔrɔ o fana tɔgɔ bɛ lisi la dɛ ayiwa naam ni tajini ma ban ntɔn kana taa ntɔn sanga fo naam karamɔgɔ daba tungura Elhadji Siakana Takiyu ko karamɔgɔ daba tungura min kɔni ye pôle économie o kuma ko wele bɛna bila professeur Ba Cɛmɔgɔ Sangare ma ni k'a ɲininka a ko ɲininkali e ko a ma daminɛ de n'i y'a lajɛ maa min tun b'a kɛrɛfɛ n'o y'a ka DFM ye karamɔgɔ daba tungura ko welela ka ban o kuma o bɛ bolola parce que b'a ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ nafolo n'o de donna wo kɔnɔ a ko min ye ministre a n'a ka DFM u b'a bɛɛ lajɛlen kalama parce que b'a ko a ko siga kɔni tɛ min na DFM n'a ka kankɔrɔsigi o bɛɛ lajɛlen bɛ bolola ka ban parce que b'a ko a ko min kɔni bi tɛ kalo tile 30 ya a ko siga kɔni tɛ min na cour suprême na min ye professeur Ba Cɛmɔgɔ Sangare ko wele bɛ sɔn ka bila a mɔ dɛ fɔlen yɔrɔ bɛɛ la min ye Elhadji Siakana Takiyu ale kɔni ye ɲininkali boloda ni ka professeur yɛrɛ ɲininka k'a yira k'a fɔ ko kuma min bɛ senna ko tiɲɛ don k'ale tɛ fɛn kalama ba tɛ fɛn dɔ dɛ k'ale yɛrɛ fɛnɛ tulo bɛ ŋunuŋunukan na nka ko fɛn ma fɔ ale ko ni fɛn fɔra ye k'a bɛ t'u jaabi a jabajɛlen don o kelen n kɔni b'a dɔn ni min ye a tilennen don nka wariko wariko fɛnɛ wariko ye dɛ sitanɛfɛn don dɛ an fa don karamɔgɔ daba tungura Elhadji Siakana Takiyu ko a ko min kɔni ye professeur Ba Cɛmɔgɔ Sangare a ko a tɛ fɛn kalama a tɛ fɛn kalama sini ale ka weleli la o kuma sigin bɛ k'u lajɛ a tɛ taa yɔrɔ si la a tɛ boli o cɛ tɛ ale ye tɔn min ɲɛmaa ye danaya de b'ale kan karamɔgɔ daba tungura n'a welela a ye baara o baara kɛ ministre so in kɔnɔ a bɛ taa bɛɛ bɔ k'a da sabali kan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ 22 septembre kɔnɔ a ka bi bɔli don karamɔgɔ naam bala tɔgɔ bɛ di Wajibate i dabɔ n ka kuma na o bi fɔ i jɔlen ɲɛna Wajibate n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle libération min ye fasiri kɛbaa ye a tɔgɔ de ko Abdurahamani Sisɔgɔ Abdurahamani Sisɔgɔ ko a k'i k'a dɔn ŋana ma ban cɛ ma ban Wajibate i k'a dɔn faso jɔla yɛrɛ ban dɛ Wajibate i k'a dɔn kalo ɲɛduma a mana bɔ kuma o kuma dolo ɲɛdumanw bi bɔ a kɛrɛfɛ ten janjara Wajibate i k'a dɔn karisa ko man di n ye o ye tiɲɛ ye nka karisa ta nin baara in fana dɔn walima a taara k'a kɛ o ye juguya kuma ye Wajibate k'a dɔn ministre Lamini Seydou Traoré ministre des mines de l'énergie et de l'eau Wajibate k'a dɔn kamalen in kɔni a bɛ ɲini ka kɛ dɔnbaa kuma ye kuma o kuma n'a y'a fɔ walima a mana i bolokɔni ɲɛsi yɔrɔ min courant bɛ bɔ min man di malidenw ye o ye tiɲɛjala ye Wajibate ko in dun bɛ laban tiɲɛjala de la Lamini i k'a dɔn ayiwa waati tɛmɛna a y'a fɔ jamanadenw ye n tɛ politiki maa ye n'an tɛ sigiyɔrɔ ɲini maa ti vote ne yɛrɛ ti vote maa ye n bilalen bɛ baara min na waati kunkurunin don o waati n'o dafara san kɛmɛ n don a ka fɔ n kɔfɛ a ka fɔ cɛ dɔ tɛmɛna yan a ye nin diɲɛ in fɔ a kɛra o kɛcogo la wa Lamini b'i sɛnsɛn wa a ka tiɲɛjala bara ka bange Wajibate o san na n'o ye Sɔlina Sini ye kurantigɛba bi sen na a y'a jira k'a fɔ a ti ban koyi kurantigɛ in ti ban ale mana nkalon ma ale tɛ politiki maa ye wa a na tiɲɛjala fɔ jamanadenw ye nka ni Ala jɛnna n'a ye dabali minnu tigɛlen don ɲina
wajibate ka do kurandege amma fa bi ba pelingete nga aname awa kasoro yele menene do anguna hanni kurate gara tana kana fo sando temenu sebene gala ko kuma foro fo chugo mina ikado kawale fana biti ministre de l'énergie de l'eau et des mines lamini Seydou Traoré alamisa temene sebene galo kile muga ani saba wajibate ikado groupe bele banani ikado ago fo shegi groupe électrogène ikado edem SA ayolu soro wajibate ikado dotara sigi ikado sirakoro akoni centrale mi na be sirakoro ukama ko central thermique wajibate ni ya takalaje minyi abataje mi bikalo ukama ko fi lu wajibate ikado abonya 100 megawatt nu yo fie ani o sefiye ikado akene adomba laje mana nyefi fanga mimbo lo ka bofo ka fototi wajibate ako minyu bara keli abulika jonna chesiri otorkalo kile mugan nata wajibate ikado o bara bele jile biba sabula kalotani shegi o defora bara la annafulu ana wulika jonna chesiri miliyar keme sefa wari a wari bele jile dira ka ba birjan national la hanu ya so la mini de wulika joke kata bidi mo katu kuma nyanya uka wari mbla malika wakade ko tekelinye abande wajibate akunu borai minyi kuram marali ikado aywa kuram bondo minumbe ni taji de bikula no ikarbirai wajibate katase aposte de transformation wajibate kado groupe électrogène shegi belebele o fanga 14000 megawatt akele wo kele central thermique mi nabe sirakoro wajibate ikado o debi na kel lafia boda mi mbato kurandege bami ni bamako ba soro sa kaluta fla o ka banyina fundini bo ani kuraka tige yoro nigele boja bate sengoni bamako ikaro ana lafia basoro lamini Seydou kafola sebeni kala ko moti dala muna domi akara ministry apna kunyaja abingalo tige inna fo ministry minu ndeme na jamana ngono kurango ministry kurate tige ble abikeni ngego ina akwa bengalo lamini ko akoni ngonu nu ndita ngaluna sabula ni ngalo tige bisini ni kurate gala ku imake dala ngulo wale tula ako projet mi no kalifalembe Usmani Kulu balima ikado wulika jo chetri awa central thermique mi no kanga jo o fana ya jira ka fo ale blala bara mina adafara mi ngoni nyo o joli o fana bana ko welka ya jira ka fo dale douala mi ngoni wulika jo ni chetri buluka fama minu baby olubi taka sagi ni abanyi ngali mina boje batete lafia boda soro fiko baraka ko ba wa abaraka nyafana sablo denyi ni do afe wa ale ya sike ale klala akuna soro la mina minu nganga boje wana kofe covid-19 bana kuina boje bateka do mina unani ka boje yoro dola akasuma abitengu ga kile fly na be minyi no groupe électoral minu wora ikado ubora Marseille ye France dugu doy ikado Abidjan Port la ikado ado belena kaba boje bate yani so ni je ikado bi bako soro ako fana ki boy groupe bele bashegi akele ngo kele boje bate fangani abwa manja mimbala ministre de l'énergie la Seydou ikado akawuliga do buluka akele wo kele fanga 14 megawatt ako fana o fie anu makama boje bate san 2022 o koni mbika sanye mali rete ko bamako yere dama dede kurandiga bane de o pe mali kono halika fa tigara sigo digeli ito yeble semeni gala ko ministre ka dalu ikado dalu jande jina moriate shuya yerete boje bate ikado kewalo do ani barake ko nyuma boje bate kide ikado abima abwase sumaya abise koni nzuma nga mingo ni dusu osuma mandi ni ngele o kelevle ni ibai ka ministry raja bele gele bolike boja wate sabula dale do ala chama je fanga ye wati kunguru ni o minye jamana nyemo o keleme ka minyi ni ministry fe o de ki chesri bla le memina kam bakili nyina ngofe mo ka lakali sabene kala ko akosa megawati boja wate ikado ako adale do ala yo ledu minda jamana donye boja wate ayele ikado anabina makama minge bamako ko ni ngura ndiga ko ni mbane de yosa boje batafuka tafo mingera utiba makono febli goi minye mali yoro wo yoro ni kurabi mene ko energy de be kuraka na tige yimble boje bata ko to bo de no fe ni vanwo fevle awulika jonni abaraw boje bata akalfara matelek sar oluye libangaw ka awachagadai minum bi kurambara nyedo akalfara oludima wa ikado tade fana dole dolula shufara tleka dabu yesunatuye
fa ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnabɔ min ŋɔni nin ko ye lamini n'a wulila wajabate énergie directeur min b'a nɔfɛ n'o tɔgɔ ye ko Umaru Jara Jarakɛ i k'a dɔn o b'a sɔrɔ ayiwa o fana jɔlen b'a kɛrɛfɛ Ngaki sɛbɛnnikɛla ko hakaja denmisɛnniya diya ye nin ye denmisɛnnin mana hakili ɲuman sɔrɔ wajabate siniɲɛsigi baaraw n'i y'a kalifa ma i kana se ka a bi ɲɛ o ɲɛ kɔni o ye dongo don ye sabula ɲɛdimi fura don kɔdimi fura tɛ nin kun ye sɛbɛnni an ye min dalo ka bɔ nouvelle libération kɔnɔ a ka bi bɔli la le pays jamana karamɔgɔ dama tuma ne bɛ tigɛ don tuguni joona min ye Abel Tofundier kalanden don karamɔgɔ dama tuma a ko an ka taa Kaye min ye conseil régional min kɔni o président ye ko fana minɛ la o bɛ bolo la Fasiriba ko karamɔgɔ dama tuma min ye hali bi dungo juguya min ye wari dungo kuma ye an ka jamana in kɔnɔ karamɔgɔ dama tuma nin ko in bɛ senna badabada Fasiriba ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ min kɔni ye Assimi Goïta min kɔni ale ka gouvernement ye karamɔgɔ dama tuma yamaruya di bɛ ma ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ joona maa minnu kɔni ye faso nafolo buruja maa minnu kɛra sababu ye ni ka faso nafolo ka kunnamaya malidenw ma o kuma u ka tigɛ da bɛɛ lajɛlen kan Fasiriba ko karamɔgɔ dama tuma n'i ye jateminɛ kɛ min ye Docteur Modibo min kɔni ye président du conseil régional de Kaye karamɔgɔ daba tugura san 2 kɔnɔna la million 100 ani million 18 k'a kɛra sababu ye ni k'o nɛɛmu Fasiriba ko million joli million 100 ani million 18 118 millions de francs CFA pendant 2 ans 2016-2018 e ma dɔn nin fana ye Kayikaw fa Fasiriba ko karamɔgɔ daba tugura min ye Docteur Modibo Timbo a don mun na a bɛ suganti ni ka bila président la karamɔgɔ daba tugura maaw de kɔni bolokɔrɔ ta ni ka danaya da kan u y'a yira k'a fɔ ko maa don karamɔgɔ daba tugura a bɛ fɔ maa ma ko docteur karamɔgɔ daba tugura o ye hakilina juru canini ye maaw ka danaya b'i kan abada a man ɲi ka bɔ maaw jigiya kɔrɔla la Fasiriba ko min ye san 2 baara ye ale ye million 100 ni million 18 nɛɛmu karamɔgɔ daba tugura sɛgɛsɛgɛliw bolo dara ni ka ɲɛsin a ka cakɛyɔrɔ ma don min na o kuma a ye sɛbɛnfuraw labɔ k'u ton sɛbɛnfura minnu tonna a jɔra yɔrɔnin kelen karamɔgɔ daba tugura a ko ale ka dafu joona ko a ka comptable o kana joona karamɔgɔ daba tugura o kuma ko nafolo bɔra conseil régional kɔnɔ o kuma ko comptable b'a bɛɛ kalama o kuma f'a bɛ yɛrɛ comptable ko yɛrɛ k'i da don kuma la karamɔgɔ daba tugura min ye table ban a ko lycée dugukolo kɔnɔ de u ye table ban caman san ni k'a bila o kɔnɔna la n'o musaka karamɔgɔ daba tugura o bɛ t'i jɔ million 10 ani dɔɔnin na Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ min kɔni ye fourniture ye ka taa bila ordinateur ni baarakɛminɛw na u y'u kɔngɔn fɔ o bɛɛ lajɛlen na ko baara tigɛ ni baarakɛminɛ tɛ o kuma min kɔni ye facture lankolon ye u y'olu fana bɔ k'o ton u taara olu sɛgɛsɛgɛ u taara sɔrɔ ko facture lankolon don Fasiriba ko u m'a da ɲɛ ka yɔrɔ sariya la o tɛ bilen Fasiriba ko karamɔgɔ daba tugura commune 28 min ye Kayi ale marabolo la k'a y'o bɛɛ lajɛlen feere a y'olu feere sira mun kan a m'o de sɛbɛn 28 communes vendues dans la région de Kayi Fasiriba ko karamɔgɔ daba tugura min ye Docteur Modibo Timbo o kuma a jɔlen a la k'a yira k'a fɔ ko manquement kɛra n'o fɔra ka ban o de ye ko majɛ kɛra karamɔgɔ daba tugura a ko ni majɛ kɔni bɛ kɛ ale ka baarayɔrɔ la karamɔgɔ daba tugura wa a k'a kelen tɛ ale kelen tɛ se ka wari dun abada o kuma comptable filɛ ni u k'o ɲininka karamɔgɔ daba tugura u ye comptable fana wele Fasiriba ko o kuma comptable tɛmɛnen kɔfɛ karamɔgɔ daba tugura min kɔni a kɛrɛfɛ maa wɛrɛ bɛ ani maa minnu bɛ baara kɛ waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ karamɔgɔ daba tugura u ye olu fana wele a ko an bɛ don min na maa 3 kɔni bɛ olu bɛ kasobonba kɔnɔna la karamɔgɔ daba tugura k'a yira k'a fɔ k'u ye nafolo min baara fantanu ka nafolo dɛsɛbaatɔw ka nafolo u ma tamaki u ma miiri k'a dɔn k'a fɔ ko Mali sɛgɛnbaatɔ jamana nafolo min b'u bolokɔrɔ ka baara kɛ o kuma ko bɛɛ jɛ don Fasiriba ko bɛɛ jɛ fɛn e kelen k'i sigi k'i miiri k'o ta k'o k'i sago ye ni k'i yɛrɛ kɛ cɛbakɔrɔ ka tɔw kɛ maalankolon ye karamɔgɔ daba tugura k'o de bɛ jamana in kɔnɔ o kuma foroba wari k'a ta tuguni k'a dun k'a buruja o banna maa ma n'o kɔni y'a ta k'a bɛ ja ngɔnɔ na k'i b'a suran ka bila foroba wagande kɔnɔna la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ a ka bi bɔli don Dojubate n bɛ bolo bugɔ ka don min bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le reflet d'Afrique Balaji Touré nin y'a ka fatiri ye Bamakɔ ka den o de ye Balaji ye a ko an ka taa Bamakɔ douanier la min ye cɛ dɔ bɛ yen a to a ye ko Saro kɔni a bɛ baara kɛ i k'a dɔn douane direction de la Saro ye mun maa sugu ye dɛ ne ko a bɛ siran mun ye a bɛ
be abo joro mundela bojabate atlut nei walma ikado akafoko ne journaliste bojabate nayo mekaba abi yera sugubu dila iba fo akaboka bi sebenegala ko min woni kolosili journaliste ikado ani kuna foni dilaw chama ngoni ni ngoloshi saro ko ni tara direction na ni na nye dara nyanga bojabate kado nyekumu damnena yere sama sebenegala ko abi joro muna abi sira munye bojabate ni joroti la idale do ala ka fi jele do gelati no fe ibe journaliste jati wa ibe sira munenye bojabate on dabarabaw ani on guna boni nyini naw ni yaw nye bi singa samboroti ni yere sabla foi joroti la fendi no fe fendi ko fe nga minye saroi no akabo karza plan ni nye kuna foni dilay e bojabate ka ko bani wi ako abrata minye wulika joni chesiruye ambaraka no buto kata ay wachake daba bola duani dorondo e bojabate sabula anu olu debi je barala ikado kuna foni dila jango minu mesebenege bojabate ikado ubita ikado furba chake dawla yoro kuna foni ni kudu bojabate ni bengera journali minu bi bo dongodo walma klifla boli walma minu bi bo duakun bojabate abele jile na songodo ubita makama de nyini ani baranyanywa utita gerbu yala utita fendili bojabate oyu ka baradi sebenigala ko nini saro ko nimbena bojabate ka don oyu ko bele jile tieni sabula alere tulut ne ani anyet ne journaliste yi ni jelinde ma min be ka sababu yake fiye da kenaka ki lebu bojabate ka do tigi mandi akoni ya ta galaje aberta saro ikado kabini aiwa dukara kle abe baraka yoro ina ni taraka fo inna aiwa ikado baranyo anya yini bojabate ikado a chama bala bifo ikatai o min dunye kondrawi benga zebe minumbe okoro de ye ambi bara inga sangele wal masambla nga no bana ndi sayika na barab singa temena ituni bojabate ko de mari reconduction taxi ode ato ukai sebenegala ko journal chama be akunga minye wulga joni aiwa chesiri saro yere abi kuma ko auto journaliste nunu do fanaw do nunu ye barakela dewa nunu ye karabu mawde garbu tewa bojabate akado ka fo on di garbuye bojabate akado ka fo andi naso nyini nay amanga bara de la barake ko nyuma abu de ko fo sebenegala dira minye balaji touré ako aiwa minye journaliste ibi journaliste mimbo ibi to ka tabla foroba baraka yoro la o fana bengande inu ni nyanje bojabate ikado aiwa minyo wari fana sarali kalo o fana o sarali o fana wajibi ako journal hebdomadaire bengelen do minga bojabate million saba inu yo taka laje mi fana chesiri ni wulika joye journal wara be bojabate ibai ka fo fana bi wara min bo journal la afanga ka bo ko tobe bojabate sabla dungodo journal bo ina musaka debo o ma chama bale to ludon journal do fana be ko minu ma awabi hebdomadaire bojabate ado beta million durula ikado quotidien oye dungodo journal minu mi bo ado sarabeta million jegina sebenegala ko ikado chawni muso debe ni barake dutugu do ebi ka bara la tuwa nunu fana bu ka bara de la bojabate ka do bele jele bi faso jola jamana o jamana ni journaliste kuna fona dilate o ye kun fi jamana bojabate o ye jamana mi mata boro don opma saro aka fara nywanga bojabate ka do ande awa nafigi andi ngalu ndigalay femi ni abi jamana do ambo defo ni ye ngalu ndigalay wala ye karabu mai saro bi ki kilin ngwe min woni ye tali min woni ye jamana kuna foni dili ikaro sabani kala boke balaji ture yafo nyere yafo kadaka andi maka namiye ande bingani kelay ande sonyi ni munye sabani anye mi mo reflet d'Afrique kono akabi bolla l'indicateur de renouveau ala kanichi tezara premier mois ni menga premier mi tezara ndefo fo Temi, voilà. Temi. Wajibate, mbala chogobedi. Karamogo de batura neben tiket jona. Obike. La sirène. Nam. Fasireba no ye A2. A2 aya yiraka fo bambagachia edungo juga mumbanga jamana kono. Karamogo de batura minye anga fenetikela kawiye. Ko anyonya lembe ulufene chela. Muna. Fasireba ko minye anga ba police la kawiye. Deuxième arrondissement Bamako faba kone ha. Karamogo de batura ale commissaire. Ko jala kimbe. Patriba ko commissaire de police du 2e arrondissement no ye Mariam Doumbia Karamogo de Batura ka wulela ka ena
a wolola ka ena o masoro do wara fe a ko siraba ka kaskara do kera Bamako ya karamo do batu wara minye murtane ka chauffeur do o ni anga police do nywa soro o kuma kasara ka ketugo jugara fuka damateme fuka ta police ke singelen ko tike masriba ko police ke ale ba ka dimina ale ko ni sigele me kan ko njala tike tugo do o kuma na duma ka fo kasara kara ala tike do ale singelen tikara muni bina kale bolo masuma yoro ye ale tiki sema yoro bina kemu ye karamo do batu wara asigimbe ninga kulumada masriba ko mamunun ko ni ye constat ke na kuna foni bela jelembo police la o de deuxième arrondissement o kuma minye police ke ka sigi ko nala o kuma deuxième arrondissement commissaire ba Mariam Doumbouya karamo do batu wara ka ye million duru mina murtani chauffeur la ninga chauffeur ke la blaga tana yere akatana yere ko ni ko ni shira Bamako ya ni minyi soro yi kungoyi ji difference ran sagaka ji difference ran karamo da batura deuxième arrondissement Bamako au commissaire Mariam Doumbouya aye million duru mine ka chauffeur ke la blaka ka ta koso na magoye fasre bako karamo da batura au kelen wati muna minye commune sabana au tribunal dossier ko ni tumbe ulu bolo ulu sigele meka makono ni ke minye politique muso ko ni ale akena sagoye min kada yeraye ka sabo ke wari no fe koye fasre bako ako jona minye komana jemesi kuma tarani kulu sigere ulu ko ni fesalike uko abada anabla le manga ka soro e progrès ma yamarati o kuma jugement manqué o kuma baraka to ma don min kan ka sara victime o ma don muna commissaire bi fayir la ninka chauffeur galabla million duru no fe commissaire ko la tara bolé avec ayana bien fasre bako karamo de batumura avec kayen chabalon bolo ako nyini galbe kataka sigere mune yato adara ira laka million duru meneka malika labla jamana de waraye foka ta sintiga bo femuna karamo de batumura ko nin ko ingela foka de mateme ako ambe domina ko bi ni ya laje anga fini korlala ni ngona dama mbe ka da ko shiga bo kuna ko dilano ye ade ako kuchala ka fe uluka procureur karamo de batumura min ko ni commissaire Yamadou Goumane ako okuma ko fene be kasubon ko nala ka sabo ke ni wana wale ya juguye ako fina ma takka boy min ko ne police chargant doye karamo da basu moro ko fina be kasubon ko nala ka sabo ke aye bandu deme bamancha wale dola ako min ko ne ministre courant mumbe am do mona ko be no Davidie karamo da basu moro ko na kunti do wore police yawo mali fini tigela ka kabaro barana be ka bolo dal wale la karamo da basu moro ka ko ka je ka ke mali don sakoy o kuma ka kame ko di yamara di bela jelema nogoleya dogo ni bara jamana don ka jida nyena ngalonka o kuma kati janoi o kuma min ko ni Mariam Doumbouya ko na ke ka matola di million duru no fe pai wari na kuna yada kono kuna bari flani ay min bo la siden kono ade ale ka sabanindo boje bote namu Mariam Doumbouya imi miri baraka nyo nyama ne police kani miro ma debati do se tigale flani ka bo barala imi miri ni jima million duru no fe non c'est trop kibaru mali non c'est trop mali kura bi joni kankan tokodi non c'est trop Moji bote ne be mbulo buka do mbi wona seba mi nuka ma le soir de Bamako moji bote ni karasa kumba aunga dugula ni karasa balole kundo ni ndike moji bote kana so abada ukaki ibalole nyena moji bote ka dugu ere bla pelenge do jahadima unyesera nyefe buyake were bewani mi nye ponda saba waje bate ani dugu wolofla bonyango adugu de manyuma bele jele yere yikoda ka dugu bla pew Yusuf kona teka fola kabula bamanju baraka na temanga dugu la do banga dugu kono anyu kibara me waje bate ni damanda ikado dugu langulo yala ni bele jele baraka ke segu region de Bamako sebenigala ko ako awa minye buyaki were minye bewani nye ani bondosa dugu were be awa minye masina ani jabali waje bate ka do lamini na o shutu ko dugu tije ni do mu ka minasiri ka dugu era bla wolo dugu mo dugu koy waje bate sebenigala ko ni dugu ikado akembe tranya fenyi waje bate ka do jahadimo kilingile bitema anga dugu la jahadimo banga dugu kono waje bate ka do kera sababu ye ikado machamangi koda sebenigala ko ako dugu were be na fo monen pe bugu minye tugu suguba kolongo minye awa manje tula
ani awa gumunti jaji wajabate i k'a dɔn kunnafoniw y'a jira k'a fɔ nin duguladen caman de kelen bɛ ka dugu bila ni ka jamana wɛrɛw sɛgɛrɛ ala ni jahadimaw ɲɛsiran ɲɛfɛ cɛ bɛɛ muso bɛɛ denmisɛnw yɛrɛ bɛɛ wajabate tiɲɛ don i k'a dɔn n t'a dɔn an bɛna giri kuma jumɛn n ka denmisɛnw ni musow bɔ n yɛrɛ ni ka to a la n ka dugu kɔnɔ wajabate nka e yɛrɛ ka minɛnw diri ka dudenw dugi ko an ka dugu bila wajabate anw ka jamana kɛra jamana ye maa tɛ maa yɔrɔ min dɔ bilen wajabate a kɛra sababu ye maa minnu kɔni kɛra maa diya gɛlɛnw ye n'olu tora dugu kɔnɔ wajabate jahadimaw kɛlen bɛ ka daga sigi olu dala jagoti kɛ wajabate forolata tɛ yen bɛɛ sigilen bɛ k'i bolo da i sen kan a dabɔkun ye min ye jamana yɛrɛ ka gɛlɛya ninnu ka kulekan bɔ jahadimaw nakun ye nin wajabate a ko yuwaru o mara la kunnafoni caman y'a jira fana k'a fɔ marifatigiw bɛ minnu salo la o duguw la o sutu k'o dugu tɛ jɛ ni ma marifatigi dɔw ye wajabate k'a dɔn dugu dɔw bɛ yen o jamana ninnu ka min ye maa ɲuman kaburu ye ka taa se ayiwa min ye telefɔni forobaso minnu jɔlen bɛ i k'a dɔn ka t'olu bɛɛ lajɛlen kari-kari wajabate sɛtɔmarikolo min ni o ban dɔ filɛ tabale gosira sabula maa caman ye kulekan bɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin dugu caman denw n'an bɛ jabali n'a lamini na wajabate a maa bɛ taa jɔ fo maa 900 bonyanko la sɛbɛnnikɛla ko ayiwa dugu kɔni furanna k'a jɛ sabula a cɛngana fɔ b'a la n'o bɛ se ka ko kɛ bɛɛ lajɛlen dugu bila sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don na ko wajabate ni wulikajɔ ma bolo da ni ayiwa dɛmɛ ma bolo da ani dugu ninnu ma gɛn a gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a gɛlɛyara dɛ wajabate nka min bɛ n kamana gan min bɛ ne daba tungara dabali ban wajabate k'a dɔn cɛ 7 cɛ 7 ala e bɛ nin fɔ n ye kuma bɛɛ cɛ 7 cɛ 4 olu ka don dugu kɔnɔ wajabate i k'a dɔn k'u sago n'u dungɛ ka bɔ anw cɛ 100 balolen don an ni y'an da ye anw ma sa olu ma sa ala ala cɛya bɛ min ne ka jamana den kɛra cɛya bɛ min a bɛ kuma bɛ fɔ da kɔnɔ ne ka hɔrɔn kɛra cogo di sa cɛya bɛ min cɛya bɛ min cɛ 7 cɛ 10 marifa b'u bolo ko jahadimaw don ne ni ka kɛnɛ ni ye n da ye wajabate cɛ 7 man kan anw cɛ 100 boli ka bɔ dugu kɔnɔ cɛw ka fara musow ka so kɔnɔ ji ye jifilen siran musow ni denw ka don so kɔnɔ o ye tiɲɛ ye cɛbakɔrɔw fana ka don so kɔnɔ Mali ko kɔni ala de b'an bɔ sa jahadima dunan nɔgɔlen ka bɔ ko marifa b'o bolo walima tama b'o bolo o kana don ne ka dugu la ne ta ye ne ye n da in ka dugu ye ne su ma bɔ ne su ma bɔ o bɛ kɛ cogo di kana sago kɛ ka fiɲɛ tigɛ o la ko cɛw bɛ yen ne ko e b'o lakali e bɛ se ka t'i sigi i cɛ ɲɔgɔn jumɛn kɔnɔ an ka dugu la an boli la e bɛ se k'o fɔ jɔnni e bɛ se ka lakali wa o de bɛ jamana in kɔnɔ bi ni nin jahadi ko banna e bɛ se ka balo e bɛ se ka mɔgɔw lajɛ a tɛ se non u tɛ se ka kuma bilen wajabate an ka jamana ka kan da ye jamana kɛla an da ye bɛɛ lajɛlen n'i ka faso jɔ o don wajabate i k'a dɔn arajo jɛgɛfɔ ye tabale gosi ɲɛmayaso ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan waridiko kuma min wɔra wajabate a baara bɛna kɛ ka ɲɛ sabula min ye journaliste Seydou ye ani sɔrɔdasiw bɛ kuma na compte numéro ka di wajabate i k'a dɔn orange numéro ka di n'o kɛra wari bɛɛ lajɛlen bɛ taa bila ye minnu y'an wele ka ban kɛnyɛrɛye arajoso k'u ka dugulamɔɔw bara ka wari di u ka wari in bɛɛ minɛ k'a t'u bolo wajabate i k'a ayiwa numéro minnu bɛna di wariw bɛ taa bila yen compte numéro ani orange numéro n'a kɛra maa minnu ye wari di a lisi bi d'a ma an b'o lakali don o don wari a tɛ ko maa na ka dɔrɔmɛ dun a fɔra ko de garde bɛ jɔ wari bɛ don la wari mana di sɔrɔdasiw ma n'a bɛ don fɛn o fɛn na don o don anw bɛ wele k'a fɔ an ye an b'a da diɲɛma tulo kan a ye wari min di a donna nin na o tuma bɛɛ k'i labɛn i ka wari dili kama wala jagafɔ ɲɛmaso ko wajabate k'a dɔn an ni sɔrɔdasiw bɛna jɛ ka nin baara in dilan k'a ɲɛ waasa nɔgɔ kana yaala wari tunun kana yaala bɛɛ i ka wari bɔra ka don min na i ka bɔ a kalama e ko waati ma dafa a dafara yana man ko don karamɔgɔ dɔ b'a tun nin bɔra an ka secrétariat kɔnɔ association des jeunes de Jafunu Jike ko k'a da u ka commune denw fɛn fɛn bɛ Bamakɔ n'a lamini kɔnɔ k'aw bɛɛ lajɛlen welelen bɛ aw kana ni ka kɛ seereya ye kɛrɛnkɛrɛnna dugu minnu ko don o de filɛ n'o ye commune de Jafunu ka taa bila Toya Gori Tambakara Jɔngaga Marekafo Konsiga karamɔgɔ daba tun k'u ka ntolanci n'o y'a ta ko 7nan ye o finali o kuma u bolodalen bɛ ayiwa u ka ntolanci 7e édition bolodalen bɛ kari nata octobre kalo tile 7 a bɛ kɛ stade Wɛnzɛn Kulubali kɔnɔ nɛgɛ kanɲɛ 15 waati ko ntolanci bɛna kɛ Konsiga ale ni Jɔnganga olu de ni ɲɔgɔn cɛ maa min mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ ka kibaruya bɛɛ lajɛlen sɔrɔ 79
23 84 47 79 23 84 45 47. Voyez foli ani tanni ano kɛ ka ɲɛsin an kanubɔ na lafasabaw ma min ye énergie Mali baarakɛlaw ye Badlabugu min ye Madame Diallo Fatima Jara ni jɛmukan in ma ban Madame Diallo Fatima ale tɛ wuli an ka foli ani tanni bɛ ka ɲɛsin Kila Jawara ma a bɛ baara kɛ énergie du Mali la Badlabugu i k'a dɔn folikan a donna Uriya Kurumada ka lase anw ma an yɛrɛw an ka foli ani tanni bɛ ka ɲɛsin u ma foli ani tanni Voyez ani barikada an n'o kɛ ka ɲɛsin Dankɔrɔba ma Lansana Dukure meilleur beauté Lansana Dukure état in de tulu feere dama in n'o kundo Voyez san b'a sɔrɔ a taara tuba kɔrɔ Ala ye dɔnniya min ani ɲumanya min di maa kelen de kɛ dugu ye nka maa kelen bɛ kɛ sababu ɲuman ye dugu ye ka magoɲɛ jiginɛ k'a jɔ dugu la Voyez ni ɲɔ ye 4,000 ye a bɛ bila 3,000 la maa o maa b'a la i bɛ n'a san waasa ɲɔ kana dɛsɛ faso la meilleur beauté Lansana Dukure an ka foli ani tanni bɛɛ ni ka ɲɛsin meilleur beauté baarakɛlaw waati dafara anw fɛ yan coy Voyez k'a dɔn bita kɔni an b'a bila yan surafana t'o maa dun sagi bi kɛ nin gafe kelen ka nɛgɛ ɲɛ 20 o don sini sɔgɔma ni Ala sɔnna an bɛ ye kɛnɛ ka sɔngɔkɔrɔ bɛ bɔ ko olu lakali nɛgɛw kɛrɛfɛ Gibson control min ye Buwa Jabate Daba Tunkara wa salam.